Ni bama yi kin yɔrɔ min na dɔrɔn a y'i kin yɔrɔ min na n'a siri jeli ma o yɔrɔ in bɛ kɛ nɛ ye o yɔrɔ bɛɛ le même heure le même minute bama ɲi o de ye funu jigin ka funu jigin ni mɔgɔ min b'i fɛ ka k'i fɛn ye tuma min i dɛsɛra ka nafolo baara ka dɛsɛ ka nafolo sɔrɔ i dɛsɛra i ka masaya la i bɛ fɛ ka masaya ɲini i tɛ ka masaya sɔrɔ bama kɔnɔ bɛlɛ n'i y'a sɔrɔ n'i ɲɛ dara a bolo a bɛ k'a fɔ k'i kɛra masa ye e ma se ka kɛ maire ye e ma se ka kɛ député ye e ma se ka kɛ ministre ye e ma se ka kɛ président n'i ye bama kɔnɔ bɛlɛ sɔrɔ n'i bɛ fɛ ka kɛ maire ou bien député ou bien ministre ou bien jamana président n'i ye bama kɔnɔ bɛlɛ sɔrɔ ni ɲɛ ye ne ɲɛ ye n'a bɛnna kan ne b'o jamana ye Bamba kɔnɔbara kɔnɔ bɛlɛ dɔ de mara bɛlɛ dɔ b'a kɔnɔ tuma min ni sɔsɔli kɛra a la ko mɔgɔ bilen tɛ se ka wuli n'i ye baba kɔnɔ bɛlɛ sɔrɔ n'i nana hali ni miliyari tun b'i bolo n'i bolo bana ne b'i lawuli donc n'i ye baba kɔnɔ bɛlɛ sɔrɔ n'i nana n'i bɛ masaya baara la garisigɛ la walima nafolo la ou bien jamana mara la ou bien sigida mara la k'a d'i ma i bɛ k'a ye i b'a dɔn ne bɛ se ka jamana mara k'i bolo datugu a da la à vie ni baba kɔnɔ bɛlɛ ye. Abonnez Donny TV, n'oubliez pas, ayez vidéo liker, ayez commenter, ayez partager et puis ayez abonné à la page là, ayez abonné à la page là, Chama. Merci beaucoup.